aw minnu sɔgɔlen don anw na Mali kɔnɔ ali Mali kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ k'aw bisimila Mali kunnafoni TV sanfɛ a dabɔra o man jugu k'a dabɔra kokura o ka jugu donc an ye émission daminɛ émission an ka yɛlɛ bita okumu kɔnɔna la a tɛ kɛ basi ye k'a na bɛ dɛsɛ émission in don o don a bɛ ka sankɔrɔta ka taa fɛ donc an b'an kanubagaw fo o la k'u ka folikan b'an bolo yan'an ka daminɛ n bɛ kanubaga dɔw fo kɛnɛ kɔnɔ yan'an ka don baara kɔnɔna la Mohamed Togola réparateur mécanicien dɔ ale sigilen filɛ nin Yirini kɔrɔ Badalabugu a yɛrɛ ka so bɛ Ɲamakɔrɔ an b'a fo festival tigi don Mohamed Togola n'i ye Mohamed fo n bɛ Bayini fo Bayini ale bɛ sɛ feere kɛ Kati mairie-ba kɔfɛ n'i sera Kati mairie-ba kɔfɛ ko Kati sɛ feere yɔrɔba o b'a yiri la n'i donna ko Bayini o b'a yiri la Bayini kɔni ale bɛ sɛ sugu bɛɛ de feere n'i sera Banini ma a mana kɛ sɛ sugu o sugu ye sa tuba ni wɔlɔ sɛ a ka kɛ kamamafɛn kɔni Bayini ale b'a feere o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ Charles Tɛto fo an bɛ Sergent Tɛto fo Sergent Tɛto fo yan fo Tɛngɛrɛ la frontière la an ka sɔrɔdasiw an b'u fo an ka sɔrɔdasiw an b'u fo an ka sɔrɔdasiw minnu sigilen don frontière la Mali frontière Burkina Guinée Afrique frontière b'a ni jamana o jamana cɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo n bɛ Sergent in fo ko Tɛto ale b'u ka baara dɔn an b'a n'a ka jama bɛɛ lajɛlen fo an b'u ka patron fo ka frontière surasi bɛɛ fo ka kungo kɔnɔ surasiw bɛɛ lajɛlen fo surasi ma bɔ surasi la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n'an y'olu fo n bɛna an bɛ Mahamudu fo n'o ye n yɛrɛ ka tailleur kɛ Mahamudu Guinée création n b'a fo o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna don kɛnɛ kɔnɔna la bi invité min b'an bolo a tɛ kɛ basi ye k'a n'a bɛ dɛsɛ yanni n ka invité ladon n bɛ an ka président fo président Assimi Goïta a n'a ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ ko Ala ka Mali suma comme Ala ka sini kɛnɛya di an ka jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ko Ala k'an ka juguw malo Ala ka haminakow nɔgɔya Ala ka hɛrɛ ni labanko ɲuman bɛɛ lajɛlen ni maliyɛn den bɛɛ ma o tɛmɛnen kɔfɛ n'an donna mun kasi la yanni kuma ka daminɛ an b'a fɔ ko ka yanfa ma kuma a ma nɔgɔn kuma ma nɔgɔn kuma ye toden ni dɔ ta dɔ b'a kɔbɔ kuma ni fili tɛ ban donc an bɛna don kɛnɛ kɔnɔ invité i bisimila somɔgɔw bɛ di yenkaw bɛɛ nse mɔgɔ min b'an bolo bi a tɛ se an ka yira a tɛ se an ka fɔ bɛɛ b'a dɔn Mali bɛɛ Mali yɛrɛ ka bɔ yen Afrique mɔgɔ caman bɛɛ b'a dɔn ale de b'an bolo yan bi a yɛrɛ bɛna présenter ko mɔgɔ ka ɲi yɛrɛ de da kɔnɔ invité i tɔgɔ ani jamu o diyara n ye Jarasuba an ye wele a ka plateau sanfɛ a diyara n ye an bɛ foli belebeleba da aw yɛrɛ ma diɲɛlatigɛ kɛra cogo o cogo kunnafoni de ka ɲi o ye tiɲɛ hadamaden n'aw tɛ kunnafoni aw bɛ fitinɛ ka bila ɲɔgɔn na o ye tiɲɛ aw minnu bɛ wuli ka jɔ la su fara tile kan walasa ka kunnafoni cɛɲi di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ka maliyɛnw na nisɔndiya foli belebeleba aw yɛrɛ ta ye o diyara an ye ne tɔgɔ Jakarija Dunbiya ni bɛɛ b'a fɔ ma ko Isa Naloma ni ye ɲɔgɔlɔnbɔla ye Isa Naloma de b'an bolo bi anw yɛrɛ tɛna Jakarija fɔ dɛ anw bɛ Isa parce que bɛɛ b'a dɔn ni Isa Naloma de ye Isa Naloma de b'an bolo bi donc kanubagaw a yɛrɛ kanubagaba dɔ de b'an bolo bi Isa Naloma donc o tɛ kɛ basi ye ko na bɛ dɛsɛ dɛ aw pere an bɛna le ok Isa Naloma i bɔra k'i tɔgɔ ni jamu fɔ i ka baara ye catiribɔ ye i ko ten donc catiribɔ in kɔnɔna la i ye kalan de kɛ a kama wa sala i y'a sɔrɔ so Jarasuba o kuma diyara n ye n'i ko ne ɲɔgɔlɔnbɔ daminɛ cogo min na ni kuma diyara n na n b'a fɔ ko n y'a daminɛ du kɔnɔ fɔlɔ parce que n y'a sɔrɔ n fa la n'o ye Fama Dunbiya ye Ala ka hinɛ an silamɛ fure bɛɛ la n b'a fila fo nin yɔrɔ la Jarasuba ne fa jira filimu na kalamusaka filimu n'o ye Yelen kolonkolani bɛ minnu bolo ɲɛfɛ ne fa ye ɲɛfɛ mɔgɔ ye après a taara énergie la olu y'a ta comme chauffeur a ye service kɛ yen ka sɔrɔ ka taa retraite la après ne taara concours d'entrée kɛ ka taa INA la Institut national des arts INA bannen kɔ n taara spécialisé mise en scène na ITU la universitaire technologie n taara o la ka taa n spécialisé pour faire la mise en scène n bɛ se k'a fɔ nin kɛra n don tɔgɔ ye art kɔnɔna na i donna i yɛrɛ donna ok o diyara n ye Isa Naloma bɔra k'a ka a doncogo fɔ aw ye art kɔnɔ sisan catiribɔla den de don
a bɛ se ka kɛ a fa ma catiri bɔ laban mais a fa kɔni catiri bɔ daminɛ donc ale y'a sɔrɔ du kɔnɔ de donc o hukumu kɔnɔna la an ka co-animateur Adama i ni ɲakuma somɔgɔw tara sitɛ kɔri baasi t'i la nse baasi t'i la baasi foyi t'i i walawalalen don alhamdulilayi sinon Isa de b'an bolo bi dɛ awɔ donc awɔ o diyara n ye Isa bɔra k'a présenter sisan Isa présentation kɔfɛ i ye catiri kɛ INA la k'a kɛ conservatoire la i y'a daminɛ du kɔnɔ mais a daminɛlen ni sisan cɛ a bɛ wagati jumɛn bɔ ne théâtre bɔli daminɛ ne kuma jara ne théâtre bɔli daminɛ ka bɛ seconde cycle la parce que an tun bɛ taa an bɛ taa jouer ni compétition bɛ école ni ɲɔgɔn cɛ an ka maître dɔw tun bɛ Alexis ani monsieur Ba Saba olu tun b'an ta an bɛ taa théâtre jouer mariage précoce ninnu kan ani scolarisation des filles an bɛ thèmes bɔ ko kan an bɛ taa jouer olu la après nalen INA la n kɔni INA daminɛ 2006 n ye INA daminɛ 2006 tilala 2012 o kɛra n donnen sa n ye catiri bɔ daminɛ o wagati ok o diyara n ye donc a daminɛ kuma ni sisan a ka jan dɔɔni n'i y'a fɔ ni kuma yɛrɛ diyara n na n b'a fɔ ko i ye professionnel ye a ko in kɔnɔ i bɛ se ka mɔgɔ kalan catiri kɔnɔna la en fait ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka kalan kɛ catiri kɔnɔna la sisan dɔ bɛ na ko Isa Naloma i ka catiri ka di ne bɛ fɛ i k'an dege i wolo k'o kɛ cogo di fɔlɔ an tun b'olu kɛ mɔgɔ caman bɛ na k'an k'u dege théâtre la an b'u dege ne yɛrɛ ka mɔgɔ formelen caman bɛ yen a caman kɛra Tito Kezi ye sisan mais minnu bɛ k'an saliya la u bɛ na sa k'i k'u former e b'a fɔ k'i b'a kɛ fu olu yɛrɛ tɛ tila ka a ta en considération u t'a minɛ ka ɲa u b'a daminɛ dɔ b'a tigɛ mais ne ye min faamuya n'i bɛ fɛ maliyɛn yɛrɛ ka former fɛn na f'i ka musaka dɔ de f'a ye wala a b'a dɔn ale y'a ka wari don a la a tɛ sɔn ka kulonkɛ kala o ye tiɲɛ dɛ sinon mɔgɔ ba de bɛ ne nɔfɛ hali san former mais n tɛ ka se ka fɛn f'u ye fɔlɔ parce que o yɔrɔnin de bɛ ka kɛ a bɛ kɛ parce que i b'a fɔ k'a b'a daminɛ ni dɔw bɛ wele kuma dɔ la n ma passe sɔrɔ ka na dɛ dɔ bɛ wele k'a donna tan mais i bɛ wari don fɛn fɛn na i b'o ko ɲɛɲini i bɛ t'o centre de formation i b'o ko ɲɛ sɔrɔ n bɛ fɛ ka wariko don a la mais hali n'a ma kɛ musaka caman ye parce que hali denmisɛnnin caman bɛ yen nɔfɛ Sanakɔrɔba parce que n bɛ wagati dɔw kɛ n bɛ wagati dɔ kɛ Bajala ko n k'u former olu yɛrɛ kɔni hinɛ minɛ u ka ca dɔɔni n k'olu ma n ko 400 pour que ka u dege fɛn dɔ la u ka se k'u sinon wariko yɛrɛ tɛ dɛ n'i y'o f'u ye u bɛ courage sɔrɔ o ye tiɲɛ o hukumu kɔnɔna la n bɛ o kuma ni poussé dɔɔni i ye mun fɔ o ye a tɛ tɛmɛ temps kan parce que n'i bɛ mɔgɔ dege n'a fɔra ko catiri dɔrɔn a bɛ ko hakili la ko kulonkɛ de don donc n'a ye jan bɛ taa n'a ye jan tɛ taa dɔw yɛrɛ fɛ yen i bɛ kuru kelen k'olu kun dɔrɔn a bɛ ko hakili la k'u sera ka sɔrɔ o m'a daminɛ donc directement n'i y'a kɛ tantɔ genre o tagacogo ka ɲi parce que n'i y'i ka wari bɔ ka don fɛn na kɔni i b'a dɔn k'a fɔ k'i bɛna fɛn dɔ kɛ o ka ɲi yɛrɛ i yɛrɛ bɛ se k'o kɛ projet dɔ ye donc Adama question dɔ b'i bolo an ka taa an ka tɛmɛ n'a fɔ question bɛ yen a bɛ yen awɔ an ka taa question bɛ poser question bɛ na ok Isa Naloma an bɔra o bɛɛ la genre sisan art an ka art sisan komi fɔlɔ an tɛ fɔlɔ ta dɔn dɛ o y'a sɔrɔ wala an ka sisan an ka sisan ta e yɛrɛ mun faamuya an ka sisan art ko la parce que art ko culture bɛ ɲina fɛngɛ bɛ artiste bolo ɲinan dira artiste ma seko ni dɔnko président yɛrɛ da y'o fɔ nka e yɛrɛ bɛ ka mun faamuya ko in na i bɛ se ka dɔɔni walawala n ye an ka fɔlɔ tɛ dɛ sisan ta parce que n'anw hami don fɔlɔ kɔnɔ an tɛna se k'olu sɔrɔ voilà ni yɛrɛ kɔni déjà ne yɛrɛ bolo jamanakuntigi an bɛɛ ɲɛma o de bɔra k'a fɔ ko ɲinan dira anw ma ayi a ye koba k'an ye dɛ a y'o kɛ ni kuma diyara n'a ye honneur de ta d'a ma a y'o di a ye doni dɔ de ta ka sigi an kun an yɛrɛ kamana kan ka gafe min jigin cogo la o ye tiɲɛ
ne y'a faamuya dili ka se fo sisan ma wallahi a fara dɔrɔn Jarasuba ne yɛrɛ concert boloda n ye concert de théâtre spectacle de théâtre parce que spectacle de théâtre min don e yɛrɛ i n'a kɛ adama i n'a kɛ aw b'a dɔn fɛn min don juste ladilikan caman de b'a kɔnɔ wa président ko ka ɲina di aro ma cogo min na wa ko kɔrɔ parce que n'a fɔra ko seko ni dɔnko a kun y'an ka kuma an ka kɔrɔlenw kan o ye tiɲɛ an ka kɔrɔlen caman b'a kɔnɔ hali n'o ye maɲɛbagaya yɛrɛ ye o bɛ ka ressortir a kɔnɔ an ka duw kɔnɔ muso fila bɛ minnu bolo n'u dɛsɛlen don ka du gérer cogo la o bɛ ka ressortir a kɔnɔ ni parents bɔra village la ka na u bɛ accueillir cogo min na o bɛ ka ressortir a kɔnɔ fɛn caman ka se an ka instruments ma nin bɛɛ de kelen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ spectacle de théâtre in kɔnɔ mais a ma faamu normalement nin man ka kɛ billet feere ko ye yɛrɛ partenaires kan ka ne dɛmɛ dɔrɔn billet ka di mɔgɔw ma ka taa lajɛ gratuit o ye tiɲɛ n'a kɔni dabɔra culture kama ala de b'an dɛmɛ ala b'an dɛmɛ sinon partenaires yɛrɛ boli bɛ ɲini ka ne faga sa partenaires ne seere ma ne bɛ sunɔgɔ la wa partenaires ka bɔ parce que n'a fɔra ko théâtre dɔrɔn partenaires bɛ tunu de yanko tiɲɛ tɛ u bɛ tunu mais n'a fɔra ko an na ka dɔnkili da concert ni fɛn ninnu partenaires bɛ bɔ parce que u fasaw bɛ dɔw la anw dun ta tɛ fasada ye anw ta tɛ fasada ye mais anw ta ye anw bɛ ladilikan min di o fɛnɛ fɔrilen don dɛ dɔw yɛrɛ ko yɛlɛko ni mɔgɔw u t'a fɛnw an bɛ mun fɔ an kanubagaw ɲɛna concert de don yɔrɔ awɔ spectacle a présenter dɔrɔn spectacle in ye le 23 de ce mois a bɛ bɛ vendredi de ma hali yɛrɛ la anw ko k'a bɛ daminɛ 21h pile parce que i b'a dɔn professionnalisme i bɛ heure de respecter o ye tiɲɛ n'a ye temps dɔɔni di mɔgɔw ma dɔrɔn 21h30 n'an hinɛr'u la 22h pile mais 23h30 b'a sɔrɔ a ɲɔngiri de la o ye tiɲɛ o ka ɲi parce que ne ye spectacle fila kɛ palais sanfɛ salle la i b'a dɔn ko mɔgɔw bɛ na ka sɔrɔ ne bɛ ka jigin yan tellement an bɛ heure respecter o de ka ɲi yaya o de ka ɲi jamana bɛ niveau min na président yɛrɛ bɛ ka jɔrɔ n'a ye a bɛ insécurité la n'a ye an fɔra k'an ka bɔ an bɛ bɔ joona k'a bila joona bɛɛ ka sika so joona donc an b'a fɔ kanubagaw bɛɛ lajɛlen partenaires an b'a fɔ dɛmɛbagaw ɲɛna an b'a fɔ ko dɛmɛbagaw bamananw ko ten mɔgɔ minnu b'an dɛmɛ an ka baara kɔnɔna la nin ye catiri ye nin tɛ dɔnkili ye dɛ nin ye ka ladilikan di mɔgɔ ma jamana filɛ nin cogo min na an bɛ ka don a kɔnɔ de an bɛ ka don ka fɛn dɔ ɲɛfɔ jama ɲɛna jama k'a faamuya kanubagaw an ka appel bɛ lancer aw de ma dɛmɛbagaw dɛmɛbaga fɛn fɛn bɛ yen an bɛ mun dɔn an tɛ mun dɔn hali n'an y'i tɔgɔ fɔ n'an t'i dɔn an b'i tɔgɔ fɔ batuluɲangi ninnu bɛɛ bɛ yen an ma deli k'i ye dɛ an b'i dɔn n'i y'an ka comme message sɔrɔ i k'i hakili to an na an ka concert bɛ yen le 23 de ce mois vendredi don ex Babemba la Babemba bɛɛ b'a yɔrɔ dɔn Babemba la donc Batul Baruni an ma deli k'aw ye dɛ nka an kɔni an bɛ k'aw wele ni mun ye wele mɛn u ka ɲama a k'an ka tige yɛrɛ san hali n'aw ma wari di sa a ye tigew san ka di mɔgɔw ma mɔgɔw ka taa sigi k'a filɛ a banna Isufu i welelen don concert bɛ yen Babemba la Isa Nɔlɔma ka concert an bɛɛ de ka concert don dɛ catiri bɔla bɛɛ de ta don ala sago i bonya b'a la an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Babemba la le 23 n bɛ ka message in lancer pour que a ka message in a ka a faamuya parce que catiri ye fɛn dɔ ye n'a fɔra ko catiri mɔgɔ caman b'a minɛ kulonkɛni ye alors que kulonkɛni tɛ a bɛ fɔ bamanankan na ko mɔgɔlankolon baara don mais mɔgɔlankolon tɛ se k'a kɛ f'i ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ voilà mɔgɔlankolon tɛ se k'a kɛ dɛ donc an bɛ a kanubagaw wele a ye ɲɛ an ma a ka bɔ ni mun tɛ se ka bɔ o ka tige kelen ta ni mun tɛ se ka bɔ o ka tige kelen ta ni mun y'a dɔn i yɛrɛ tɛ se ka taa tige kelen san maliyɛn kelen tige kelen hali ni tɛ taa an ka tige san an b'i deli tige ye 5000 ye carte ye 10 000 ye a banna Jarasuba ko kɛra cogo to ye i b'a sɔrɔ adamaden parce que muso kelen bɛ yen Madame Traoré école de santé de b'a bolo wara ka sira fara la et façade école de santé dɔ ye façade wallahi muso ye ne wele semaine tɛmɛlen a y'a ŋaniya yira a banna ne yɛrɛ tun bɛna kasi o ye tiɲɛ wallahi Madame Traoré n y'a fɔlɔ de kun ye fɔlɔ mais partenaire tɔw ko k'u bɛ na dɛ ne kɔni bɛɛ tɔgɔ don n ka affiche la yen sa u bɛ na yaya mais an ka di Ala ma u bɛ na u nana u ma na o théâtre anw bɛ taa bɔ partenaire caman fana bɛ yen olu bɛ i soutenir
mais après u bɛ geste kɛ partenaire dɔw b'a kɛ ten awɔ n'a bɛ kɛ ten o si tɛ problème ye awɔ a bɛɛ ka di jatigɛlen awɔ u k'u kan d'a ma dɔrɔn o de ka d'an ye awɔ donc concert lancera Jakarija an bɛ na kɛnɛ kɔnɔna la Issa Naloma Adama an b'i bolo bon an bɛ question min bɛ ne bolo awɔ a y'a présenté k'a tɔgɔ ko Jakarija di Issa Naloma ne yɛrɛ bɛ fɛ k'a dɔn Naloma in nana cogo di parce que dɔw b'a a mɛn de ko Issa Naloma ni ala ye chance di ni nana plateau la hali dɔw bɛ a kan ka tɛn o ye tiɲɛ ye Adama kuma diyara n ye n bɛ réalisateur Bɔkari Sidibe fo nin yɔrɔ la a n'a furumuso fila sigiyɔrɔ bɛnnen don Para Jikɔrɔni ma a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an bɛ foli b'u ye commandant Magan min tun bɛ ka jouer film in na n'o ye cɛkɔrɔba ye cɛkɔrɔba Bɔkari kɛtɔ ka Issa Naloma personnage di a y'a sɔrɔ cɛkɔrɔba b'a fɛ assistant ya cɛkɔrɔba de ko ka rôle in di ne ma ko cɛkɔrɔba ko a bɛ se ka jouer cɛkɔrɔba ko a bɛ se ka jouer ko ne b'a dɛmɛ a b'a jouer en ce moment cɛkɔrɔba taara ne ma ka personnage yira ne la an ye baara k'a kan an ye laloma dɔw lajɛ sigidaw la k'u ladege ne y'a jouer ala y'a kɛ ani sababa nana bɛɛ ko Issa Naloma dɔw yɛrɛ ye kɛlɛ kɛ ko est-ce que Naloma tɛ Naloma don ya fɛn filɛ a ka di maa caman mais maa si tɛ faga bɔ i si la i ma ye nin kɛra Issa Naloma nacogo ye film in kɔnɔ yɛrɛdɔnmugu film kɔnɔ o diyara n ye question faamuna question filanan i ye ɲɔgɔnlabɔ da i yɛrɛ ma i y'a daminɛ so kɔnɔ ni a tɛna ka na laban kalanso la n'o ye INA ye i b'a formation kɛ mais o kɔfɛ i ye groupe joli kɛ i ye groupe joli créer n'an bɛ se k'o dɔn n'a sɔrɔ baara in kɔnɔna la ni groupe dɔ b'i bolo n ye awa question fɔ ko n ye groupe joli kɛ ou bien soit n ye groupe joli créer c'est très très important parce que a bɛ ka kuma min fɔ nin ye ni dekun bɛ artiste kan yɛrɛ ni kuma jara na ne ye groupe kelen de kɛ wa n bɛ groupe kelen de kɔnɔ a bɛ se ka kɛ ne ni minnu ye groupe kɛ mɔgɔw de bɛ na u bɛ taa sinon ne bɛ nɔ la parce que ne ye n ka groupe président ye groupe tɔgɔ ko Waleya a bɛ se ka kɛ u bɛ na de u bɛ taa sinon ne b'a kɔnɔ hali bi ne ma taa don groupe wɛrɛ la toujours ne bɛ ka évoluer le nom Waleya de donc o groupe Waleya i y'o de créer i yɛrɛ y'o président ye mais i yɛrɛ ma mɔgɔw bɛ na ka taa bon e yɛrɛ y'o kɛ mun ne y'o kɛ min ye manque de confiance parce que baara o baara hadamaden n'i bɛ kuma kana kuma diya i yɛrɛ la dɛ o ye tiɲɛ i bɛ kuma i ni Ala cɛla dɛ manque de confiance ye jumɛn ye i b'a fɔ théâtre bɔ kɔnɔna yɛrɛ la musique kɔnɔna la hali yɛrɛ en général a bɛ problème ye wariko in de o ye tiɲɛ ye y'a ye problème dɔrɔn ye wariko in de ya ne ye mɔgɔ ye prix discuter in tɛ s'a la n'i ye ne wele minnu bɛ ne wele généralement i bɛ sɔrɔ u bɛ bin ne de kan parce que ni fɛn mun kan ka jɛ 400 000 n'i taara 50 000 di ne ni ka mɔgɔw ma ni ne b'u wele an ka baara kɛ n'o ye ni o tɛ ka bɛn o ma o bɛ k'o ta ka sababu ye o ye tiɲɛ soit ni 50 000 in bɛ di olu b'a imaginer k'a bila yɔrɔ dɔ la mais n m'a fɔ ko mɔgɔ y'a fɔ mɔgɔ y'a kɛ dɛ ni u t'a dɔn n'o ma di o fana bɛ se ka k'o tagacogo ye o ye tiɲɛ mais jusqu'à présent ni min taara i m'i tagacogo kɔni fɔ ne ye mais ne b'a bila i kunna i ma taa parce que ni ne ye baara dɔ sɔrɔ sisan ne ye Adama ye ne wele ka création dɔ di ne ma sisan ko 400 000 a bɛ ne kunna Waleya mɔgɔ dɔ tɛ yen mais ne b'i wele u bɛ na tiɲɛna ni ne wele dɔrɔn k'u ka na ni Adama ye ne wele ka nin wari de di ne ma an bɛ nin de sɔrɔ a la u bɛ na an b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ pour moi ne t'o kɛ tagali ye i y'a faamuya o kɔni ne ka faamuyali kɔnɔna ye ko in kɔnɔ mais Ami a yɔrɔnin min fɔ n bɛ se ka intervenir dɔɔni i ko ni marché sɔrɔla i b'a fɔ sisan dɔ k'e wele 400 000 e ka marché kan ka kɛ o de la maa tigi tila ka 50 000 di e ma ne kɔni b'o yɔrɔnin kɛ o ye manque de communication de en tant que président du groupe en tant que président du club ni e welela o la sisan parce que minnu nana Issa fɛ yen ka taa fo ka yɔrɔnin faamu parce que adamaden fɛn dɔ bɛ yen a bɛ fo de k'i lajɛ a tɛ fɔ k'i lanɔgɔ ni fɛn ye 400 000 ye e taara fɔ jama la ko 400 000 francs mais kɔfɛ ni 50 000 filala ka ye bolo ne kɔni bolo o ye manque de communication ye e ma communiquer a ye mi kɛ o yɔrɔnin latɛmɛ ne m'a fɔ n ko ne ni
partenaire mana bɛn a ka 400 000 ko ne bɛ tila ka taa fɔ 50 000 ayi minnu y'o de di i ma awɔ ayi sisan ni e ye ne wele sisan baara min kan ka kɛ 400 000 ne ko 50 000 de e de b'a fɔ wala ne b'a f'u ye adama ye n wele dɛ an kɔni ka nin baara an tun kan ka nin de sɔrɔ la mais a ko 50 000 de b'a bolo n'a bɛ fɛ an ka taa kɛ aw bɛ na an ka taa kɛ mais n'aw tɛ se ka taa kɛ a b'a fɔ mais o b'a fɔ k'u bɛ se k'a kɛ wala ne bɛ wele an bɛ taa kɛ a banna mais o kɔfɛ u bɛ taa bon o yɔrɔnin an bɛ ko yɔrɔnin fɔ n ko bon o hukumu kɔnɔna la sa Adama n bɛ na ni ye o yɔrɔnin na sa parce que maliyɛn baara filɛ nin ye a ma nɔgɔn dɛ maliyɛn baara bɛɛ de bɛ ten c'est pas facile n'i yɛrɛ baara ɲɛmɔgɔ ye a ma nɔgɔn quoi mɔgɔ minnu ye ɲɛmɔgɔya kɛ u b'a dɔn n'i ye ɲɛmɔgɔya kɛ i b'a dɔn hali n'i kɛra classe responsable ye i b'a dɔn ko dɔ b'a la hali du responsabilité i b'a dɔn il faut merci communication yɛrɛ ye communication n bɛ ka na ni ye communication ko tɛ dɔw ta la koyi Adama Ayisa n lamɛn parce que awɔ an bɛna ɲɔgɔn ye sisan ne ye Jaga kuma faamuya ne ye Isa ka kuma faamuya parce que a bɛ ka kuma ta cogoya min na nin don dɔ la n m'a fɔ ko bi dogo sini don dɛ e yɛrɛ ye ɲɛmɔgɔ dɔ ye n'i ye fɛn dɔ ɲɛmɔgɔ ye sisan baara bɛ taa cogo dɔ la i bɛ taa sɔrɔ jama la i bɛ jama ta mɔgɔ 20 han i bɛ taa sɔrɔ kelen ou bien 2 dɔrɔn de b'a to i ta la dɔw bɛ kɛrɛfɛ kuma na a tɛ se ka marcher o kɛrɛfɛ kuma in tɛ se ka marcher ça peut pas marcher donc ne bɛ ka a ka kuma ye quoi donc ni a bɛ fɛ ka baara kɛ n'aw jɛna a ye jɛ a k'a kɛ an b'a la ou bien an t'a la o de ka di ne jɛ la manque de communication tɛ merci manque de confiance de don sinon manque de communication tɛ an yɔrɔ tigɛ sa an ka Isa Walima bo ye e bɛ baara jumɛn dɔn Mali la yan ko wariko ma tiɲɛ a ma nɔgɔn dɛ mais i b'a sɔrɔ à 100% awɔ manque de communication de o de b'a bɛɛ tiɲɛ manque de communication ye jumɛn ye an bɛ ka communiquer de o n'a ma ɲɔgɔn faamu émission bɛ tiɲɛ dɛ a tɛ tiɲɛ a bɛ tiɲɛ voilà o de n ye kuma fɔ k'a dɔw la cela veut dire que o kɔrɔ de mɔgɔ mun bɛna di ale fɛ il faut communiquer hali confiance a fila bɛɛ de confiance non à travers de communication maintenant confiance bɛ na ni ne k'i ma sisan n'an tila émission na ne bɛna téléphone di e ma ni n y'a d'i ma n'an tila ni y'a d'i ma n communiquer la fɔlɔ de ka tila k'a d'i ma jumɛn fila ye farala ɲɔgɔn kan ni ne ko an tila émission na i bɛ n ka téléphone ta k'a di e ma i k'a ta n ma communiquer ye k'a f'i ye de fɔlɔ o tɛ communication ye ni n y'a d'i ma n ye confiance assumé o ne bɛ fɛ o yɔrɔ de f'i ye ne tɛ diɲɛ jɔn si lajɔ terrain sanfɛ ni wari yɛrɛ t'a la ni wari t'a la jara an ka an min y'an wele sisan ko Jara kɔɲɔ b'anw fɛ a ka di i ka n'a dɔn kɛ wari t'a la dɛ ne b'a fɔ Dante ye karisa a ye na ka taa Jaraso b'an wele ko a ka taa wa kɔɲɔ ko wari t'a la o b'a fɔ an ka taa kɛ ni wari sɔrɔla fɛnɛ an ye nin de sɔrɔ a filɛ nin aw t'a filɛ ne t'a filɛ an bɛ kɔntan an bɛ taa u taara n'o ye ne ma diɲɛ jɔn si wele ne ni mɔgɔ o de sɔrɔ n bɛ kuma dɔ fɔ ne ye de fɔ groupe in ne ma groupe 2 kɛ ne bɛ groupe 1 de kɔnɔ peut-être n'i taara i bɛ sɔrɔ i taara ni hakilina wɛrɛ de mais ne b'a bila n kunna i ma taa parce que hali ni ne mɔgɔ b'i la hali sini ne b'a f'i ye na n ye nin baara sɔrɔ n bɛ se ka nin de d'i ma i bɛ na an b'a kɛ o kun o de sɔrɔ ne b'a fɔ n k'i ma taa o parce que ni fɛn nin bɛ ka mɔgɔ sɔrɔ groupe kɔnɔna la parce que a ye mun fɔ an ka communiquer an ka confiance awɔ a fila bɛɛ ne ye Mali groupe ye a ma nɔgɔn dɛ c'est pas facile groupe a ka ca ni 600 ye i b'a sɔrɔ ani u bɛ fɛn fɛn b'a daminɛ a cité mais m'a dɔn fɛn fila de don manque de communication l'argent fo mɔgɔw k'o faamu ayi an bɛ k'an basé mun kan o l'argent in non e bɛ baara dɔ kɛ i ti wari sɔrɔ a la mais i bɛ tɔgɔ sɔrɔ a la communication in bɛ kɛ koyi e bɛ Isa Walima jouer don min na i tila don min na sisan a bɛ se ka k'i ye wari sɔrɔ a donni kama k'a dun mais a kɔfɛ e ye mun sɔrɔ tɔgɔ tɛ yan n ye tɔgɔ sɔrɔ n ye wari sɔrɔ awɔ n ko a don kama parce que n'i ye spectacle n'i ye film jouer i ka cachet bɛ d'i ma i b'a signer i bɛ taa n'i ka wari ye yɔrɔ i wari sɔrɔ a don mais kɔfɛ i bɛ tɔgɔ in de bɛ munumunu fɔ bɛɛ b'a fɔ Isa Laloma a don i tɛ wari ni sɔrɔ a yɔrɔ la dɛ i ye tɔgɔ nin bɛɛ sɔrɔ o kɔfɛ i bɛ tila ka wari sɔrɔ cela veut dire que cohésion de don an dɔgɔnin minnu bɛ yen n'u bɛ art kɔnɔna la parce que an kɔrɔ minnu bɛ yen n'u bɛ art kɔnɔna la u k'u ja communication de b'a nɔgɔya ni mɔgɔninfin n'aw communiquera ɲɔgɔn ye hali ni aw bɛ fili aw tɛ fili quoi o de y'a to n y'o kuma fɔ o yɔrɔ la n bɛ na an bɛ taa ɲɛfɛ question bɛ na tuguni o ye tiɲɛ dɛ sinon an ka fɛn bɛɛ bɛ ten ne an bɛ taa
Kati le capitaine Korofuri Korofura ya fama nambra me so ata bolibana ame Zumana Jawara Furi Jumana Fura Scorpion no bula sam so ata commune to ala ne papi dara me papi fuleno ya fam jarasu wa bole amena ka ay min fo ko amna ko ay concert buda concert c'est le 23 mai ouais ex Babemba begata sortez massivement ne rebe kenaka am ko le soutien ouais mais isa ko mo do fo do ne ma yoroni fam don ay keto bla orla ka mo wele mo kengi deme ko ki sponsoriser mais ko ni min nana akadi fani mana fa concert teke yoroni ngo concert be ke voilà mais amba fo mo kana ni min nana concert be ko kana fana concert be ke parce que ni ya fo ko min mana concert be ke ni mana na tigamo ba se kana ale ba yere blo mne ngono kwa ka ngono kwa mo le fo de flip ma ko voilà ka aka famu isa demsenier ma bodu amoko be au bela min wolela o min ma woleo be se mana se kase ayere mena concert kun dawle gratuitement parce que na ko sponsor soro wa maga fu wa nyogolen yere be actualité aduguma don yere actualité jumay ko be ka ke bi le fo sukono ko mi be dugu ko me dugu kono nyogolen be mogola yino ko oui tien nyogolen be mogola yino ko mo ko ngo nyogolen bula ko fe mo ka so to yi beni bolo tugudu mais mala filté ba be yakato la metan kuma question OK ami singana kene konna la nakla kan mo ko family soro ni kuina isa naloma kelente isa naloma kelenga groupe te groupe bela jelene do e na yo groupe sigi aka klito ayrola aka danyona aka puma nyoye oteya abe danyona abe puma nyoye groupe yere fleni na yo groupe sigi ate groupe sigi warkan asigi don amba bebe groupe sigi don na mo ko shita sigi warkan ni groupe sigi a setanya ame fekane de ketan na avancer te groupe be avancer mais ni anana na groupe sigi doga fo doga fo he karsa yere ka warmene ka dun anto kalama do yere groupe ci olu bina kofe de mais olu le be kla ka groupe ci e ma famo chama ba de ba hono voilà olu bina mo kofe de mais olu be kla ka nyefe mo ne ka groupe ci donc amba fo kan mo bela jeli arni keleteta alni ngunu kan teta arni cheke pen mangunu nyon kulu ko arno teta quoi artiste be de kan je mais ibita oro chama artiste kadi nene mali doro ne be décourager wallahi donc amé en profiter ni okum konna la ka message lancer isa noloma kelente de na groupe sigi ay dañogona aka confiance aka kuma ñoye groupe te wario sanute groupe do jale balmaadi oti tiens donc amé sigi ngana kene kono o jaran kanu mbago isa noloma question mbembulu projet do bibulo takale ñefe projet do bibulo fe ka mu réaliser projet be mbulu parce que ñere be fe ka ko da film do ko la anna kala long métrage do ni mi sho en karamo wara ko ne Bokar Sibi ni mena mo ko plateau sans fait am ta fo gibe c'est ça mais tu tak chama be do fam bul fam do na va kadin yere ka propre projet ke ya mi me bulali bi anga société o kono na anga tabi o kono na o kadan o projet o mo dans les jours à venir inchallah en même temps avec la pièce MG ye babe ba ta mente fekada babe ba droma kadin ka ta kai ka o fana nyana jani pièce ni kadin ka ta mokti ka o nyana jani pièce ni inchallah Mali région fan ni mi a do qui et à toi non je ne sais pas comment dire ça on va photo mon be spectacle organisé ta et il veut faire que mon be et intaro manager wa mon be spectacle organisé comme ça c'est vous dobe non ça producteur mon be spectacle organisé ni mo ga do ki se ka pièce la déplacer et na me se ki tabale ga me kuma yo ko mi yalko ya photo communication na communiquer na nyonga famille ame papier o kala amata o dugu ni mo nyana je o koni kadin do na kuma bena tasira do ni mun be fe ka tani pièce ka dugula amangele abe gere ala abe kuma Mali fambe do pour que ayre ka noya chugumna abe kuma nyoy ko bete fengey ko bete wariye quoi na kuma na nyogonye isa noloma ne be se ka nani ye ini ka jama bela jili me se ka nano e mawla loji mawla nuri ame bien fere na kala mi ne be se ki takati ou bien isa noloma be se ka nani ye me se ki sara donc ini ka jama me se ki sara donc abe a jouer ne re be bien fere ne kon mi ka caché dima donc do fene ba keti beni ta takasira do mais i yere be se ka ke takasira me fe i ba fo ayana abe ja abe kuma ko be communication ni
n'aw kumana a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ donc an ma an kanubagaw fo la projet in ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ ko film de b'i bolo film donc a tɛmɛ n'a bɛ tourner wa ou bien i bɛ a baaraw la halisa a tɛmɛ ni spectacle ɲɔngiri la n bɛna don baara yɛrɛ de kɔnɔ parce que spectacle fɛnɛ bɛ leçon de yan o ye tiɲɛ o de kosɔn artistes an bɛ ɲɔgɔn dafa de tiɲɛ don ala ye dɔ dan aw ye a ye promotionnaire ye mais hali n'a tɛ fɛn dɔ i b'a sɔrɔ ala bɛ tɔgɔ kalifa ale la o ye tiɲɛ a ma tɔgɔ kalifa min na o tɛ ka fugariya ye o ye tiɲɛ a y'a di min fɛnɛ ma a ka cɛkisɛya tɛ a ka musokisɛya tɛ o ye tiɲɛ jɔn bɛɛ n'i dancogo de don o ye tiɲɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ne kɔni bɛ fɛ k'a fɔ artiste yɛrɛ ɲɛna sani mɔgɔ wɛrɛ k'anw dɛmɛ an yɛrɛ fɔlɔ ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ ari tɛ kɛ fosi n'anw tɛ n'a fɔra k'e Jarasuba ka spectacle bɛ sisan don i la hali ni ne tɛ se ka taa moi si ne kan ka jija ka partenaire dɔ pousser k'a di e ma soit Jarasuba e ka billet ye joli joli n ye den tan san a lajɛ se tɛ mun ye don i la i k'a don olu ma o ye ne ka dɛmɛ mais ne tɛna se ka taa n'o kɛra sisan wallahi n'anw yɛrɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ wallahi partenaire b'an dɛmɛ anw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ an tɛ ɲɔgɔn fɛ an dusukun ma ye ɲɔgɔn kɔrɔ artistes bɛ dusukunna kɛlɛ la o kɔni ne bɛ fɛ dɔrɔn an k'o de défi an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn ka ko kɛ ɲɔgɔn ka ko ye an ka ɲɔgɔn kungo kɛ ɲɔgɔn ka kungo ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'an y'o kɛ sisan a bɛ ɲa wallahi n'an y'o kɛ a bɛ ɲa projet kɔni ne kɔni ko mɛ taa ba tɛ inchallah n'Ala sɔnna Ala k'an bɛɛ bɔ a la ye o tɛ Ami hali n'an bɛ taa perche minɛ o tɛ yan Ala ka don yira an na machallah Isa ko k'a ye mise en scène kalan kɛ bon chaque fois mɔgɔ passé ta plateau kan yan mais adamaden n'i ye min fɔ k'i y'o k'an bɛ ɲininka n'o ye o ye tiɲɛ parce que ni ne ma min kɛ n'i ye ne ɲininka ne t'o sɔrɔ dɛ voilà bon sisan ne tɛ bɛɛ ka danfara de dɔn chaque fois mɔgɔw bɛ na dɔw b'a fɔ ko court métrage long métrage ale danfara ye jumɛn ye n'i taara court métrage ni long métrage kɔnɔ o ye cinéma domaine o ye cinéma domaine oui effectivement n bɛ mɔgɔ kɔ kalandenya la mais n bɛ k'a nɔ suɲɛ n bɛ se ka dɔ f'a la dɛ mais n t'a dɔn à 100% n'i ye mise en scène ta sisan n'i ko ko sketch ani représentation i b'a fɔ ne bɛna taa mun kɛ palais la représentation ninnu olu bɛ se ka taa 1h30 1h20 mais n'i ko i bɛ sketch ta o tɛ tɛmɛ 15 minutes 10 minutes kan a bɛ komi long métrage ye court métrage ye long métrage o bɛ mɔgɔ film bɛ kɛ caman i b'a fɔ ko 30 épisodes 40 épisodes mais court métrage min tɛ tɛmɛ n t'a dɔn 20 minutes 30 minutes min tɛ tɛmɛ o kan u bɛ falen ɲɔgɔn na o yɔrɔ dɔ de la. O bɔlen concert b'o da n'o ye le 23 ye an b'an banbaw de kan le 23 mai ex Babemba jama ka bɔ massivement inchallah mais i ko yɔrɔ dɔ la i mako bɛ dɛmɛw la i bɛ ina kɛ ne ma fili fɛnɛ ye conservatoire de IT voilà d'accord IT i ye ina kɛ mais yalima i ka fɛn bolo dalen i ina mɔgɔ dɔ gɛrɛ i yɛrɛ la n'a bɛ se ka nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que i y'a sɔrɔ ne bɛ spectacle kɛ n b'a fɔ n ko Jarasuba i ni a ye fɛn dɔ kɛ a kana présenter n ka fɛn don yalima o bolo b'a kɔnɔ ne ina mɔgɔw gɛrɛ n yɛrɛ la ne ka baara fɔlɔ yɛrɛ ne y'o de fɔ n ko ne tɛ jɔ mɔgɔ la jɔ mɔgɔ la ye kara de o ye tiɲɛ Dɛnba ye ne dɔgɔnin de ye ina la Dɛnba kanu tɛ a ma ne sɔrɔ ina la yɛrɛ parce que n'i ma ne sɔrɔ ne ni Jarasuba ye ɲɔgɔn sɔrɔ ina la Jarasuba ye ne ye e ye ne ye mais ne ma Dɛnba sɔrɔ ina Dɛnba ma ne sɔrɔ anw bɔli Dɛnbaw nana mais nin y'a san 3 ye spectacle 3 ne bɛ confiance da Dɛnba kan a bɛ n ka mise en scène kɛ en tant que metteur en scène o ye tiɲɛ ne y'a di Dɛnba ma a ko ɲinan ta ka d'a ye cogo min na n'i ye ko di mɔgɔ ma i sigi pa kunna a ko Isa n bɛ fɛ ka ɲinan ta kɛ casting ne et ne ko casting bɛ kɛ représentation na ko awɔ ko tubabu b'a kɛ généralement mais ko n'a bɛ kɛ Mali la yan nɔ k'ale bɛ se k'a fɔ k'a fɔlɔ ye ne ye a ko kuma la k'a bɛ se k'a fɔlɔ ne n'o an k'o fɛnɛ honneur ye fɛn o fɛn fɔlɔ mana kɛ honneur ye ko sinon ko n bɛ casting kɛ film de la ala casting bolo da artistes nana artiste ina sɔrɔtanw mana dɛ u mana parce que ko dɔ b'an kun na karisa ne b'e dɔn u welela wa u welela kɛ parce que ni fɛn bilala groupe sanfɛ ka info bila la i welela dɛ yaliko y'an se ka bɛɛ ta tɔgɔ ma koyi awɔ a ye n lamɛn dɔɔni Isa kana dusu awɔ n y'a faamuya ayi parce que n'a ye ɲininkali kɛ
mena kuma dɔ fi e ka no kuma bɛ se k'i lajɛ yan kuma a bɛ se k'i don nɔgɔ fana la i bɛ ka min fɔ bɛɛ i y'i wuli wolili fana ye jumɛn Jarasuba ne fɛ ka spectacle dɔ kɛ Bayema la Jarasuba Isa Laloma Dante Aina ni ma taa dɛ ni ne ma taa n'i y'a fɔ ni ne ma taa ma taa wa n'i janfa parce que ma sɔn i taama yɔrɔ mais n'i ye ko n ma ko n ye fɛn bila réseau sanfɛ n bɛna nin kuma ye n bɛna parce que i ka tɔn yɔrɔ de y'a to n y'i lajɔ dɔrɔn sɔn bɛ k'i kɔni ka kuma tɔn ye quoi parce que n'i ko n ma ko dɔrɔn mɔgɔ bɛ finalement dɔw sigilen bɛ o a ka di e ka nin spectacle labɛn ne filɛ nin ye a ka di dɔw ye u ka taa participer ka jouer parce que munna tɔgɔ b'i la est-ce que a bɛ tila fɔ ko Isa Laloma ka spectacle le 23 ye mɔgɔ dɔ bɛ taa dɔrɔn ne fɛ ka Isa yɛrɛ ɲɛna parce que ma dege yɔrɔ bon ne ye profiter ka jouer o fɛ ne bɛ yewanti ye voilà sisan kuma ye to de nin ye n'i ye dɔ ta dɔ bɛ wuli sisan e ye fɛn dɔ fɔ sisan ko communication bɛɛ bɛ ma piri dɔn spectacle ma ka organiser bɛɛ b'a dɔn ni ne ko artiste ma aw bɛɛ ka na engager i b'i yɛrɛ dɔn n'i ma wari d'u ma o tɛ t'i tɔgɔ tiɲɛ Jarasuba an bɛ baara in kɔnɔ an mɛnna dɛ o tɛ tiɲɛ i bɛ se ka mɔgɔ dɔw de ta mɔgɔ damadɔni de ta i dalen don mun na karisa a ye na ka jouer hali o fana jouer la ne tɛ mɔgɔ si bila ka jouer n'i ma fɛn dɔ bila enveloppe kɔnɔ ka d'i ma mais n'i ko bɛɛ ma a ye na ka jouer e bɛ o min fɔ a kan ka kɛ ten nin o ne ye kungo bɛ yen sisan n'e ye kungo bɛ yen sisan ne kan ka taa jouer o de ye ne ka bolomafara ye normalement n'a fɔra k'a bɛ daminɛ 21h30 artistes kan k'a fɔ ko kabini 18h jouer daminɛra dɛ olu tɛ temps di mɔgɔ ma hali mɔgɔ bɛ salle kɔnɔ mɔgɔ tɛ salle kɔnɔ jouer daminɛra anw bɛna jouer de o y'anw ka bolomafara o de y'anw ka dɛmɛ ka se Isa ma effectivement o tɛ tiɲɛ ye sinon ne ye mɔgɔ damadɔ wele ne ye Zulu wele ne i ka wele ka Prince wele Mohamed Kulubali ne ye mɔgɔ dɔw wele a ye na aw bɛ jouer i y'a faamuya baara i kelen k'a kɛ a man di yɛrɛ jɛnatigɛ ko i m'a f'u ye ka ban u y'a mɛn i ka y'a mɛn info fana ye min ye n'i ko ko i ye bɛɛ wele yan ni an ye groupe kɛra mun de kama ni kungo bɛ Jarasuba bolo i bɛ sɔrɔ ne ye groupe info bilala ye i y'a danbɛlɛya info bilala ye an bɛ bɔ an b'a bila wala ni info bila ne b'a fɔ n ko artiste cɛman n'a musoman bɛɛ ka kuma in k'i ta ye o kuma o san wɔɔrɔ kɔni bɛɛ ta di tɔgɔ ma dɛ a kɛra ten nin casting bilala bɛɛ ka casting k'i ta ye spectacle fɛnɛ bɛ yen don bɛɛ ka casting k'i ta ye parce que n ma kuma tigɛ Araban b'o yɔrɔnin min fɔ nin ye a bɛ se ka kɛ groupe in kan bɛɛ t'a kan i m'a ye a bɛɛ tɛ groupe in kan sisan ale bɛ ka groupe min yɛrɛ fɔ Isa ko casting bilara bɛɛ tɛ groupe in kan casting bɛ se ka bila a dɔw la a bɛ se ka bila hali denba yɛrɛ bɛ se ka fɔ ne mɛn komi ne yɛrɛ tun ti yan ne t'a dɔn a ko passera cogo min na mais bɛɛ tɛ groupe kan quoi mais a b'a lajɛ mɔgɔ minnu bɛ se ka baara kɛ aw fɛ n'a bɛ se ka minnu bila aw ka groupe kan a b'olu ka numéro ɲini k'olu bila aw ka groupe kan baara ka di minnu ye dɛ baara ka di minnu ye donc a b'olu ka numéro ɲini k'a bila groupe sanfɛ donc ni information bɛ passer u bɛ information sɔrɔ groupe bɛ ten o yɛrɛ b'a ko groupe tɔ sankɔrɔta sinon acteur actrice a kɛra ka min genre pour bandoni n bɛna kuma dɔ f'i ye Jaraso ye kuma min fɔ i bɛ bama yɔrɔ kan ni ne bɛ se k'a fɔ e ka spectacle ne bɔra a kalama kunun haram ayi kuma non lamɛn ye awɔ n y'a faamu voilà mais normalement n kan ka taa c'est vrai ne kan ka taa parce que n baara ɲɔgɔn ye n promotionnel ye an ye école kelen kɛ an bɛ studio kelen kɔnɔ hali na n kan ka video kɛ i kan ka kɛ par exemple sisan ne bɛ se k'o yɔrɔnin fɔ mais n man ka fɔ n b'a yɔrɔnin fɛ sisan jumɛn ye yɔrɔ sisan e ye petitigi ma papier i mako b'a la o ye dɛmɛ ye o mais ne bɛ se k'e dɛmɛ ka sɔrɔ wari tɛ o i sɔnna yan techniquement moralement physiquement n bɛ se k'i dɛmɛ a bɛ ɲɛ ka sɔrɔ min ye wari d'i ma hali video yɛrɛ ye dɛmɛ ye o i y'a faamuya video ye dɛmɛ ye o komi kuma la dɔrɔn ne ye mɔgɔ dɔ de tɔgɔ fɔ ne tɛ ne ye Kante wele a y'a faamu sa ne y'a y'o fana fɔ i y'a y'o yɔrɔ ne tɛ parti pris ko ayi parti pris tɛ dɛ Isu nous sommes de la même promotion même classe o weleli ka teli e ni dɔw fana ye i y'a faamuya bi n'an bɛ ko kɛ ne b'a fɔ ko Isa ye jɔn ye i n'a sɔrɔ tan artiste don mais n bɛ se k'a fɔ nin ye nin ye an bɛɛ ye ɲɔgɔnlan bɔla ye mais an tɛ an ma duru ɲɔgɔn na kosɛbɛ effectivement i y'a faamuya
on a vécu les souffrances ensemble. O de y'a to ɲɛ yɔrɔ ni intégré sinon petitigi ma a ka ɲuman tɛ se ka fɔ ka ban. dɔw yɛrɛ kɔni ma a ye salle talen o y'a sɔrɔ a dɔ a nata bɛna concert kɛ n ko taa Isu fɛ yen a ko Jaliku ye walayi Isu ye scène ta. a ye man di sinon n'a yera a b'a kɛ. o tɛ mɔgɔ si ye dɛ o y'i yɛrɛ dɔgɔnin i yɛrɛ den n'o ye Ala ka hinɛ Zangejan den na Badara kelen-kelen. Badara yɛrɛ dɔgɔnin. Voilà i y'a faamu o kɔrɔ de hali n'i kun b'a fɔ ne yɛrɛ b'a f'i ye a taa Isu fɛ yen hali n'i ye suma fɛn di ma Isu bɛ se ka fɛn yɛlɛ i bɛ se ka fɛn sɔrɔ mɔgɔ min bolo i bɛ spectacle dɔw kɛ i bɛ spectacle dɔw kɛ i tɛ tɔgɔ sɔrɔ mɛ wari sɔrɔ a la mais i bɛ dɔw kɛ i bɛ tɔgɔ sɔrɔ ka wari sɔrɔ n'a y'a fanga di ɲɔgɔn ma i ye min fɔ Jasuba n'o ye artiste tɔ ye i n'a sɔrɔtanw conservateur sɔrɔtanw hali n'a kɛra fɛn wɛrɛ le 23 bɛɛ k'i jija i k'i fanga fara Isa fanga kan walasa spectacle bɛ se ka ɲɛ cogo min na Isa ka spectacle tɛ dɛ artiste ka spectacle de don Mali ka spectacle de don i y'a faamuya ni mɔgɔ min y'a faamu o k'a faamu o la wa an mago bɛ dɛmɛ na jusqu'à présent n'o ye jɔn ye n'o ye Batulu ye n'o ye Baruni Gambi ye n'o ye Mamala ninnu an b'u soutien na a ka d'an ye hali ni aw bɛɛ yera nin kɛnɛ kan hali n'a ma dɛmɛ kɛ o bɛɛ ye honneur de ye. kana ɲinɛ i ka Papi Dramé kɔ dɛ ne yɛrɛ sigiɲɔgɔn dɔw. Papi Dramé a problème foyi t'a la. ne bɛ Papi wele n bɛ ci f'a ye bi bɛɛ. Papi wele ka ci f'a ye. i y'a faamuya. ne yɛrɛ n sigiɲɔgɔn don a banna a bɛ n dɔn Richard Pont da la. voilà mais ni diɲɛlatigɛ ye mɔgɔ dɔw ka appui belebeleba de don. i y'a ye problème foyi t'a la. i b'a dɔn ne tɛ ban ka dɛmɛ ɲini mɔgɔ fɛ kun na parce que mɔgɔ dɛmɛ ka di n yɛrɛ ye. Wallahi o ye tiɲɛ mɔgɔ dɛmɛ ka di n yɛrɛ hali artiste kungo ni ne y'a mɛn n'i m'a fɔ i bɛ taa awɔ o ka di ne naturellement parce que ne ye fɛn dɔ de faamuya ko in kɔnɔ an n'an yɛrɛ faga an tɛ taa ka ɲɔgɔn to o ye tiɲɛ n'i y'o faamu min b'an dusukun na de an b'olu bila de an ka taa n'i y'o faamu dɔrɔn i bɛ lafiya o ye tiɲɛ n bɛ min f'i ye spectacle tɛ ta ye dɛ artiste de ta don o mot yɛrɛ ne fa aw yɛrɛ taara nin tigiya minɛ na dɔrɔn o de bɛ diya ne ye wallahi ne bɛ n da ka sunɔgɔ bi e ma ye ne nana ne bɛ sunɔgɔ la cɛ e bɛ ka fɔ n bɛ sunɔgɔ la parce que aw tɛ ka taa tigiya de minɛ na aw n'a tigiya minɛ na dɔrɔn n bɛ lafiya kɛ Jakari ne yɛrɛ bɛ ka yala ka tige feere Jakariya Musa Dante bɛ ka fara ne kan ka tige feere n'aw fara ne kan n'o de fɔ kuma in bɛɛ manque de communication ne bɛ se ka message k'e ka i y'a ka denkundi messieurs ne t'a dɔn mais n kun t'a kalama a bɛna fɛn dɔ dɔn taa n y'a so n ye dumuni kɛ ka boisson min ne de ye denkundi info bila voilà bon an y'o de f'i ye an tɛ groupe sanfɛ ayi ne t'a dɔn kan ne de administration bɛ mɔgɔ min bɛ mɔgɔ min adhéré a bɛ mɔgɔ mugan bɔ Samba Sidibew bɛɛ b'a la min yɛrɛ den ka denkundi bɛ o de maloya ne ma parce que ne y'a suma ne ko n'o tɛ ok an bɛ segin ka na kɛnɛ kɔnɔ Isa Naloma o kɔfɛ n'i ka public aw cɛ bɛ cogo di i n'i ka fanu ne ka public o ka di ne kojugu parce que ne ka public yɛrɛ fanba bɛ ye denmisɛnninw ni musow de o ye chance de n'olu cɛ ka di kojugu ne kikiri ke Isa Naloma an b'a di ɲɔgɔn ma dɔrɔn bɛɛ bɛ tigɛ sira fɛ i ka baara hukumu kɔnɔna la an bɛ na est-ce que i ye leçon jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ k'a daminɛ ka artisiya daminɛ dɔ la fo bi leçon a kɛra ɲuman a kɛra juguman e ye leçon jumɛn ne sɔrɔ mun ma bɔ e kɔnɔ Isa Naloma yɛrɛ kɔnɔ k'a daminɛ ka artisiya daminɛ donna fo ka na bila bi la i ye leçon dɔ ko dɔ bɛ kɛ mɔgɔ la a tɛ b'i kɔnɔ koyi o ye tan ye hadamaden i kɛra cogo o cogo ko bɛ k'i la a bɛ tiɲɛ mais n'i y'o fɔ i y'a dɔn n'i y'o fɔ aw ɲɛna a bɛ k'i kɔnɔ ko plateau la kuma don fɛn fɛn bɛ kɛ ne na a bɛɛ bɛ bɔ ne kɔnɔ ne t'a dɔn min b'o kɛ ne na ne ni mɔgɔ minnu bɛ yaala Dante yɛrɛ bɛ dimi ne kɔnɔ a b'a fɔ ŋunna tɛ ne na ŋunna bɛ ne na dɛ o bɛ kɛ o fɛn fɛn bɛ kɛ ne na walahi i b'a dɔn ko ne ka dimi da y'a wɔɔrɔ de yan a bɛ bɔ ne kɔnɔ o bɛ kɛ mɔgɔ la o awɔ fɛn min i bɛ kojugu kɛ ne na kɛ k'a fɔ ko kojugu ma kɛ na a kɛra ne dɛ mais i bɛ kojugu kɛ na dɔrɔn kɔfɛ ni ne y'a ye i tɛ ne ma tuguni kɛlɛ in banna i fan fɛ ne yɛrɛ bɛ n ta bila Ala kama o y'a bannen i y'a kɛ n'a mɛn a banna o ye tiɲɛ ye musow de bɛ ko marikɔn cɛ tɛ voilà d'accord o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ n'o de kɔni an bɛ se ka nin bɛɛ kɛ cogo di k'i ma fɛn fo Saka fo Saka walayi Saka folen don ko i woson Saka fo ka fɔ sugunura la an ka concert bɛ yen hali ma taa dɔ ye awɔ Ala kama woson bɔra fila an ka o tigɛ tigɛ ko yiran ko k'a si tɛ kɔnɔ o bɛɛ ye culture de ye Saka dun bɛ a dun filɛ nin a bɛ fɛn na tɔgɔ
Amiga, ye momari mun to fo yiri ni ngoro ke. Miyamugo. E ngone miyamugo janjo damine. Yoro. Miyamugo festival si go folo ala ka ina mi batomana. Batoma du mera. Wallahi. Ai to to meta bi tan fere momari ma. Abana ta firi abasa. Isa momari ma. Kaka ki tan fala. Wallahi. La bi tan sa. Du dan yere ma. Abana. Yala sonama. Oui tiens. Question no bibula. Question mene bulu. Oui. Attends, yana nga do isa ka question kono. Isa anya fuko isa naloma demsanu ba dom so ba do. Mais do be isa naloma yere fen menke. Isa naloma yere fen menke pour que aka do kay isa naloma. Ab se ka fen do interpréter do ni yana nga do kene kono. Voilà. Parce que question mena no la. Awo. Ako isa laloma. Mais laloma chama no isa laloma uko ni nyebila me. La femme ka be kono sera. Ni sera ka fen do yirana parce que do be lu ta fam de. Dugutigi. Ko ni nana ko muso be dugula mo be bolo dugu muso tene itabulu. O do la de. Dugutigi. Ikum ko nga yala ka talaje. Pour sur papier te muso mununa. E no go lu pour siri. Dugutigi. Muto na ne parola ni ne muto ke metoro la ni ko na wulitini to kama. Ojara. O kumu konna la abora ka isa noloma interpréter sisa amna ka siga shikelen fene bla aka jeka donga fo isa noloma fm le 23 bega bo aka ta isa noloma laje siga shimna bla sans amna jega yelo ko mlaje sans he Allah yere fagado anga janga yela nyoma fe konyo sengena tubala kono jamana tigina kante dogo tubala kono aye konyo sengena tubala kono manyonkura na kandido tubala kono konyo sengena tubala kono jamana tigina kante dogo tubala kono laka yanki sigore mena sisa konyo sengena tubala kono jamana tigina kante dogo tubala kono konyo sengena tubala kono manyo kanake don't ni mana ubulo e kasabali konyo mso isiki nebo jole de black na nefiye bi dele kasabali don't ni mana ubulo yiti no figi dabo la ne na kamadi musoka danisanji ne nyono be dawra ne teme yibela maya maka ko retala ili ka mi nambe sigi wa bra ali nere eke anoko system no galen nu babi de musulande ama sigula ika to na jegoro Otela da tutu wawla ndi ay la da tutu wawla oh lada ne de yini gawo Kristo de mati de bula Kristo de mati o fina sugaj me wabo en metafo abide ngoro yikulo flada ile kaname yikulo de flada ile kaname ilameli ko folo analaba oyebi ciao atete malataga il mami me Kristo de menti ni galla no ya che solo na che va ap malandenge makla folo netara no go kote muso ina ni orola ne muso ya boluya okay ame segin na kene kono am bora ka yele ko mulaje sisa
isa naloma e bora ka yele ko mi yira sisa i bi ɲininka an fani yele ne ko ni yele ko ni i bi ka kɛ jumɛn de kan a titre yɛrɛ ye jumɛn fɔlɔ spectacle titre i bora ka yele mun kɛ sisan n y'a ta yɛrɛ dɔn mugu fɛn dɔ de kɔnɔ dɔrɔn personnage dɔ de bɛ yen ne ni dugutigi cɛ ne bɛ taa parce que yɔrɔ laluma a bɛ lalumaw filɛ nin muso ko ka d'u ye koyi u bɛ muso furu ta fɛ yɛrɛ mais an bɛ fɛn dɔ b'an ka société kɔnɔ an b'a fɔ minnu yɛrɛ ye banabagatɔ ka m'olu di ɲɔgɔn ma finalement u bɛ banabagatɔ de bolo sinon laluma dɔw bɛ yen a ye kɛnɛbagatɔw d'u ma kɛ munna a tɛ d'u ma somɔgɔ ye min laluma min ye e k'u dɛmɛ kɛ o ye tiɲɛ u dɛmɛ u bɛ kɛnɛbagatɔ min sɔrɔ e k'i jija k'i jɔ entretien kɔrɔ u bɛ den ɲɛnama sɔrɔ o ye tiɲɛ c'est pour cela n y'a ta ka bɔ an bɛ Dante yɛrɛ fo kɛnɛ kɔnɔna la n'ale y'an ka dɔnkɛlaba ye n'a y'i pan sanfɛ a jigitɔ a man ɲi a bɛ tiɲɛni kɛ an bɛ Dante fo dɔnkɛla Dante an ka kɛnɛ kana a tɛna dan ɲɔgɔlɔn dɔrɔn ma ŋɔnɔba dansi fana b'a la dansi b'a la humour b'a la dɔnkili b'a la n'o de fɔ n ko n'a fɔra ko théâtre a bɛɛ de b'anw ta in kɔnɔ ko spectacle vivant a bɛɛ de b'a kɔnɔ fɔli b'a kɔnɔ dɔn b'a kɔnɔ dɔnkili b'a kɔnɔ yɛlɛko b'a kɔnɔ wa tragédie yɛrɛ b'a kɔnɔ bilasirali ɲuman ayiwa an tɛna ko bila ka Isa kanubagaw ni mɔgɔ kama ko Isa Loloma ni mun bɛ fɛ ka nin ye ni bɛ fɛ ka yɛlɛ fo ka taa k'i ɲɛji to yen ka ladilikan sɔrɔ k'i kɔnɔ boli ayiwa dɔnkili le 23 mai ex-Babemba b'a la mɔgɔw ka bɔ a bɛ daminɛ 21h ayiwa n'i bɛ fɛ ka ɲinɛ i ka susi fɛnɛ kɔ le 23 wa min i kelen tɛ taa dɛ mɔgɔ kelen man ka taa ni mun bɛ taa o ka mɔgɔ fila fana ye a tɛ jago an kɔni depuis midi anw bɛ yen ni Ala sɔnna ma depuis midi le 23 anw bɛ yen komi Isa Naloma a yɛrɛ mɛnna an bolo kɛlɛ kɔnɔna la ko nin ye heure ko ye kurun bɛ ɲini ka sa a siɲɛ ma an ye caman fɔ an b'a min kunun ka san tɛ fɛ ka ye a bɛ quartier min na n'o ye Bajalan tɛ Bajalan 3 i ni Bajalankaw cɛ bɛ cogo di an ka di voilà parce que mɔgɔ n'i y'a mɛn ko jɔnni kunnandi sababu ɲuman o yɛrɛ hukumu kɔnɔna na an ka sigida denmisɛnninw yɛrɛ wulilen don o kɔ dalen bɛ spectacle in ko inchallah parce que u yɛrɛ ye billet minɛ volonté b'u la k'u b'a feere inchallah Bajalanka minnu bɛ yen nɔ n'olu ye i yɛrɛ ɲuman jɔna tɛ mɔgɔ la aba dibiteri aba n taara papier bila aba fɛ n k'a b'a ye n bɛnkɛ de ye kulubali tɛ yan b'ale aba ye bɛnkɛ ma i b'a fɔ aba b'a ka problème min yan ɲɔgɔnmɛ sugu la ɲɔgɔnmɛ sugu aba bɛ ni concert banna aba bɛ de sagari don furu la ka di ne ma a banna dɛ ni minnu b'a bɛn o ma dɔrɔn ne yɛrɛ kelen b'o dun kɔnɔ furuba in ayi o fɛnɛ tɛ ko ye dɛ o man ka dun anw to dɛ aba ye kulo banna aba ayiwa an tɛ dɔ wɛrɛ fɛ ne n'a min ɲɔgɔnmɛ sugu awɔ sogo kana dun k'an to dɛ ɲɔgɔnmɛ kɔni aba ye sɔrɔ dɛ n'i ka kuma faamuya komi san o san a bɛ sagari di e bɛ fɛ a b'a ka ɲinanta kɛ ɲɔgɔnmɛ ye ayi kana parce que n'o fana kɛra saga ka ɲi sa a ka kɛ saga saga ka ɲi parce que ɲɔgɔnmɛ ko nana ɲɛ sɔrɔ saga ka ɲi ɲɔgɔnmɛ saga ka ɲi an ka kɛ saga awɔ a jama kana caya dɛ an bɛ taa an tan don yanni ni 23 cɛ fɔlɔ ni 23 tun an tila ka fɛ ɲɔgɔn kan a yɛrɛ ɲɛ bɛ sigi cogo la parce que ni jama cayara ne tɛ fɛrɛ ni jama cayara parking yɛrɛ la an bɛ profiter ka Bayisa fo awɔ an b'a fo Bayisa dɔ bɛ parking na ko Bayisa a ye ko dɔ kɛ n'a bonyana hakili ma parli tɛ ye ɲuman tɛ waritigiya tɛ fantanya tɛ a ye dɔrɔn a girinna ka d'an kan n'i ka filimuw lajɛ i ka filimuw ka di ye n ka numéro filɛ banna walahi mais a donni bi cɛ n y'a wele ka n fana n ko n ka numéro filɛ mais ma don a ka ligne kɔnɔ tuguni parce que ni don concert sera don a ka tigɛ dɔ san awɔ Bayisa an bɛ ka na Bayisa awɔ bi bɛ ne bɛ taa aba fɛ yen awɔ aba Bayisa yɛrɛ la a bɛ sanfɛ aba Kulubali Bayisa parking na n'o Isa Kulubali bɛnkɛ ye ayiwa an ta ye vitamine ko de b'anw nɔ fɔlɔ yanni concert ka daminɛ o don a bɛ ɲɛnabɔ inchallah inchallah an ka jɛ an ka di Ala ma concert ni a bɛna ja an y'a di Ala ma cogo min na an bɛna jɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan cogo min na ni mun bɛ se ka communication min kɛ o ko communication kɛ pour que i se min ye i se communication de ye ne ta ye n ka micro barani ye ne b'a fɔ kanubagaw bɛɛ lajɛlen Jarasuba kanubagaw Yɛlɛkoyi kanubagaw Isa Naloma yɛrɛ kanubagaw bɛɛ lajɛlen
minnu bɛ kɔfɛ minnu bɛ yan hali n'i bɛ kɔfɛ n'i tɛ se ka na sabali i ka den minnu bɛ yan u bila ka taa Ami bɔ i b'a dɔn billet kelen kan ka di ne ta di capitaine Kuru ma o kɔni o tɛ o tiɲɛ dɛ billet kelen bɛ di ne bɛ to di grand sœur ma capitaine Kuru ma o ka kɛ le 23 ale ka ye kɛnɛ kan n'ale fana yela kɛnɛ kan cɛ e ma kɛ invitation ye dɔrɔn awɔ e ma kɛ laluma yan an la tɔ de awo dɛ capitaine Kuru ka carte d'invitation ka taa d'a ma n'Ala sɔnna ma Ami a ka taa di dɛ a bɛ taa di d'accord sinon woson saka o yirinin kɔrɔ fɛn o Mohamed olu bɛ yɛlɛ awɔ u tɛmɛtɔ bɛ tɛmɛ Mohamed fɛ yen voilà ni Ala sɔnna ma a ka tɛmɛ Mohamed fɛ yen a ka carte bila inchallah a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ toujours le 23 ni Ala sɔnna ma hakɛto ex Babemba sortez massivement a ye bɔ Isa kanubagaw cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔbaw ayiwa an mago dɛmɛ la halisa dɛ baro ni kulo b'an na Mamala ni kulo b'an na Batulu ni kulo b'an na ayiwa an mago Isufu welela dɛ ayi ne yɛrɛ t'a nɔfɛ hali kan de Glaba jama ko si ma kan de welelen don Glaba welelen don jamakaw si kɔ ayi bon il faut ne fɔlɔ ma kan jamana in arrêté ta kan to dɛ tɛ asura kɔni awɔ uma an su ko fɔ ale la kala ayi Glaba ale ko a bɛ se muso fini dɔn ne muso fini dɔn a bɛ boli ale ne forme ne t'a dɔn min forme ka ɲi ça contre Glaba Isa contre Glaba le 23 Glaba i welelen don awɔ ne Ala sɔnna ayi misi bɛ k'o la o ok diyara n ye donc kuru bɛ ka s'a siɲɛ kan an b'a fɔ Isa Naloma ɲɛna kuma minnu b'a bolo n'a bɛ fɛ ka ladilikan minnu di kanubagaw ma a ka ladilikan ninnu di a ye ka folikanw di kuma kuncɛ kuma Jarasoba n bɛ bɛɛ lajɛlen fo inchallah n b'aw yɛrɛ fo aw mun sɔnna ka ne wele aw ka plateau sanfɛ ni Ala sɔnna parce que aw ye fɛn belebele kɛ ne sisan sanu tɛ min sɔrɔ wari tɛ min sɔrɔ ni ja in bɛna cari ka taa diɲɛ fan bɛɛ foli bɛ b'aw yɛrɛ ta ye inchallah o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ Alimatogola fo ale ye n ka marraine d'honneur artistique ye o ye tiɲɛ n bɛ Mami fo n'o n yɛrɛ den ye Madu Wɔlɔden Kari Bɔgɔbaden Mami ale ye n ka marraine artistique ye n bɛ Madame Fofana den fo n'o ye n yɛrɛ dɔgɔnin ye Kansutu Fofana ale ye n ka marraine d'honneur ye ka se Umaru Golfa ma ale ye parrain d'honneur ye ka se Isif Dunbiya ma yan fo Kɛɲɛba ale ye n ka parrain ye ka se n yɛrɛ kelen kɔrɔkɛ ma Jibirili Bagayogo ale ye invité d'honneur ye a Dabara Kɔrɔba ale ye parrain artistique ye y'a ye a dɛmɛbaga jɛkulu caman bɛ yen minnu ko bɛ yen parce que ni mɔgɔ k'i ma ko de fili la ko ok walahi a b'i dɛmɛ n'a b'i dɛmɛ i bɛ sɔrɔ Ala de ma kita la ou bien a t'a bolo n b'u fo u ye a laminɛli min kɛ n bolo Dante sponsor bɛɛ lajɛlen ne b'a bɛɛ lajɛlen fo walahi n bɛ min tɔgɔ dɔn kunkolo la n tɛ min tɔgɔ dɔn n b'a bɛɛ lajɛlen fo n bɛ n ka staff yɛrɛ fo Bajalan kɔnɔ Prince Kana ka jama ka Musa Dante yɛrɛ fo ale mun yɛrɛ ye tige min a bɛ wuli ka jɔw la a ye sponsor ɲini ka di yan n ka équipe bɛɛ lajɛlen bɛɛ b'u seko la ka mi ko in na u bɛ video kɛ la Cɛbilen ninnu Sokura ninnu Ali ninnu Seku Salaw Yaya ani an ka maɲɛbaga ɲɛmɔgɔ yɛrɛ Gakou Dɛnba yɛrɛ bɛɛ b'i seko de la ka se régie son ma musique bɛɛ b'i seko la Yaya diyara n ye donc o diyara n ye Adama kuma kuncɛ kuma d'accord bon ne kɔni n ka foli bɛ Papi Darame a ka hakili to an ka le 23 concert la n'o bɛ kɛ ex Bayema la n'o ye Salalomani mɔgɔw ma ko Jakarija ka tila ka foli la Zumana Ɲare la Zumana Jawara la n'u ko ma ko Zu n'o bɔra yen sa an ka foli bɛ don o ye capitaine Koro ye ayiwa capitaine Koro folen don yan fo Kati a folen don sɔgɔma a folen don su ka tila ka an ka musokɔrɔba ɲuman fo n'o ye Ya ye tila ka ne yɛrɛ ba fo musokɔrɔba ɲuman n'o bɛ bɔ fo Tigɛni la n'o ka yaliku ye n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen bɛɛ folen ka den bɛɛ Bamakɔ ka bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an ka foli bɛɛ lajɛlen inchallah an ye min tɔgɔ fɔ an ma min tɔgɔ fɔ an bɛ bɛɛ fo bɛɛ folen don donc an kanumɔgɔw hukumu kɔnɔna la Isa Naloma de tun b'an bolo kɛnɛ kɔnɔ bi an ye ko caman mɛn an ye kuma caman faamu art ma nɔgɔn don o don art kɔnɔna la kuma kura de bɛ art kɔnɔna la kuma kura bɛ bɔ i mana mɔgɔ mɔgɔ wele bɛɛ n'a ka hakilina de don art kɔnɔ mais an y'a kumana mun kan bi o ye an ka jɛ an ka communiquer an ka jɛ an ka kuma ɲɔgɔn fɛ art kɔnɔna la parce que art ni mankan misɛnmisɛnnin a tɛ taa fo bɛɛ ka jɛ ka kɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ hali ni fɛn t'i bolo i bɛ se ka mun kɛ ni artiste dɔ kungo bɛ i bɛ se ka mun k'a ye i b'o k'a ye hali ni foyi t'i bolo parce que an b'a fɔ bi na fɛn tɛ mɔgɔ bolo fɛn bɛ Ala de bolo donc
o kɔfɛ me kanubagaw fo me malien cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ kɔnɔ ka daminɛ région daminɛ fo ka taa kun cɛ a labanna me bɛɛ fo me joilakaw fo baningokaw me Maikari fo Maikari Daku ka dansɔgɔ ka ni ko kɛnɛ kɔnɔ joilaka bɛɛ tɔgɔ la Maikari i folen dɔ donc Maikari folen kɔfɛ me Bɔre fo fo ya fo Jalakɔrɔji ko Bɔre folen do me Morini Kala ka a ɲankuma donc o folen kɔfɛ Adama halisa an ka président fo an ka président fo Assimi Goïta a n'a ka cɛ 5 les 5 généraux awɔ u folen do ka AES cɛ bɛɛ fo AES muso denmisɛn maakɔrɔba Mali Burkina Niger bɛɛ folen do nunu kelen filɛ nin ka kɛlɛ min daminɛ manamana kɛlɛ tɛ nunu kelen filɛ nin ka kɛlɛ min daminɛ pisi pasa kɛlɛ tɛ parce que n'i bɛ fɛ ka Mali dilan f'i k'i jɔ de f'i k'i jɔ de sinon Mali dilanni ma nɔgɔ dɛ parce que n'a ko k'a bɛ dilan dɔrɔn dɔ b'i kun bɔ k'a ɲagami n'a ko k'a bɛ dilan dɔrɔn dɔ b'i kun bɔ k'a ɲagami o yɛrɛ tigi olu dɔw kɛlɛ i b'a ko jamanaden to ye o ti ko ye o ni fɛn min dilan n'a ɲana a bɛ ɲa an bɛɛ de ye n'an m'a tɔnɔ sɔrɔ an denw b'a tɔnɔ sɔrɔ n'olu m'a tɔnɔ sɔrɔ olu mɔdenw b'a tɔnɔ sɔrɔ n'olu m'a tɔnɔ sɔrɔ an fo fɛn min na ten de ni jamana kɛra an ta ye sisan hali an na wari bire tɔmɔ o tigɛ donc concert bɛna ja baaraw yɛrɛ bɛ nɔgɔya bɛɛ ka bila i bilayɔrɔ la parce que fɛn min bɛ yen nin mun bloqué len don nin n'a ma débloqué mɔgɔ tɛ lafiya quoi donc ka o yɔrɔnin to yen n'u ko k'u bɛ se ka kɛ don donc an y'u to u ka nin yɔrɔnin débloqué ka bɔ yen dɔrɔn ko mɛnta yɛrɛ tɛ n'an y'u to yen sisan dɔrɔn u b'a débloqué an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye donc an bɛ président fo mɔgɔ k'i bɛ wuli ko ka jamana in dɛmɛ mɔgɔ bɛ ka wuli ka faso in dɛmɛ n'o ye ba Maliba ye an ka jamana de don mɔgɔ ta tɛ mɔgɔ si tɛ bɔrɔ si ka n'i ka jamana dilan ka d'i ma i yɛrɛ de b'i ka jamana dilan mun se mun ye k'o kɛ mun se mun ye hɛrɛ sira kan k'a lase jamana ma o k'o kɛ mɔgɔ i bɛ an ka jamana in dɛmɛ an b'i fo kɛnɛ kɔnɔna la mɔgɔ i bɛ faso dɛmɛ an b'i fo kɛnɛ kɔnɔna la an bɛ Mali Kunnafoni TV de sanfɛ Mali Kunnafoni TV n'i y'a tapé dɔrɔn i bɛ émission in sɔrɔ an ka yɛlɛ mɔgɔ min bolo tun bɛ nɛgɛ la bi ale Yaya Samake Yapi an ka foli b'a ye ale de y'an ka caméra ale y'an ka son an bɛ Yaya fo awɔ émission yɛrɛ bɛ bila araba o araba nɛgɛ kanɲɛ 10 ani 8